janvier kalo tile 10 ani saba san 2025 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo la aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na b'aw sigi k'an makɔnɔ sanga n'a ka wagati an ka kunnafoniya ale sira fɛ a waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi Sudan cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ni o ye général de corps d'armée Abdallah Fattah al-Burhan ye ale kɔni bɔra anw ka faaba kɔnɔna la yan nɔ kunu sɔgɔma n'o bɛnna karima janvier kalo tile 12 san 2025 a kelen kɔ ni ka tile 2 bɔ ɲɔgɔn ye baara kɛ an ka jamana ale kɔnɔna la yan nɔ an ka jamana ɲɛma o ni gouvernement maa tɔw kɔni taara a bilasira nɛgɛ kaya 9 tɛmɛni sanga 15 ye wagati min na a ka pankurun kɔni o tagara ni jamana ɲɛma in kɔni nana bɔ ɲɔgɔn ye min na ani an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ni jamana fila bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn kɛ cogo min na walasa jamana ninnu bɛ taga an ɲɛ o kɔfɛ tuguni fana u maa fila kɔni ye sigi ka kuma ni ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Janvier kalo tile 11 san 2023 an ka jamana ɲɛma ni o ye général des armées Assimi Goïta ye ni ale bɛ an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ale kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko janvier kalo tile 14 o janvier kalo tile 14 a kɔni don kɛrɛnkɛrɛnnen ale baara kɔni o bɛ jɔ k'a kɛ journée de souveraineté retrouvée o hukumu kɔnɔna la sini janvier kalo tile 14 san 2025 baara tɛna kɛ an ka jamana ale kɔnɔna la ni hakilina in kɔni bɔra an ka jamana ɲɛma ale yɔrɔ la k'a sababuya kɛ wagati min na CEDEAO ale ni UEMOA kɔni ye ɲangili jugu ta ni ka ɲɛsin anw ka jamana o ma maliyɛnden minnu bɛ Mali kɔnɔ ka taa se Mali kɔkan ma bɛɛ lajɛlen bɔra ni ka i ka dusumakasa ka o yira k'a yira k'a fɔ ko nin jamana fila in kɔni k'a yira k'a fɔ ko UEMOA ni CEDEAO kɔni ye ɲangili min ta ka anw sɛgɛrɛ ko ɲangili jugu kɔni o de don o kɔfɛ janvier kalo tile 9 san 2022 maliyɛndenw bɔra ko kura ni ka sigi ka kuma ni ka o kɛ n'an ko ma ko assise nationale la o kun ma kɛ dɔwɛrɛ ye o de ye bɛn ani kelenya bɛ se ka sabati maliyɛndenw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ka hakilina kuraw ni ka olu ta yanni kalafili olu baaraw bɛ daminɛ ka se ka sigi ka fɔ kɛ basigi ale bɛ se ka sabati cogoya min na. An ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ koɲɛ olu ma ni o ye monsieur Fɔnba ye ale kɔni ye an ka dɔnkilidala denmisɛn dɔ ni ka ale bisimila ni o ye Sidiki Jabate ye Sidiki Jabate a taara ni ka taa ka concert bonya kɔni ka o da an ka minisiri ye ale ɲɛkɔrɔ concert min ni a bɛna kɛ février kalo tile 8 natara U Arena la Défense a bɛna kɛ Faransikaw ka jamana o kɔnɔna la Sidiki Jabate a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka minisiri ale yɔrɔ la a ye bisimilali min kɛ ni ka ɲɛsin a n'a ka jama ma ka tila k'a lamɛn a ka kuma fɔtaw olu la o kɔfɛ tuguni fɛn min ye Sidiki Jabate a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ma ani ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛma ale yɔrɔ la ni o ye général des armées Assimi Goïta ye a bɛ ka baara min kɛ jamana ale ko la ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ b'a la. An ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ lakana koɲɛ olu ma ni o ye général de division Dawuda Ali Mohamedini ale kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ k'a sababuya kɛ juma tɛmɛnen a ye bolimafɛn dɔw kɔni tile ni ka o ta ka di gendarmerie nationale ma olu ma u ka ɲɛmaa yɛrɛ kɔni o ye général de brigade Musa Tumani Kɔnɛ baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ale ɲɛna o kɔnɔna la sa a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye gendarmerie nationale ale kɔnɔna ye ni a bɛ wele ko Bala Kɔnɛ ni bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ bolimafɛn 56 o kan a bolimafɛn 56 la katikati 40 kun bɛ a la ni o ye Toyota simple cabine ka taga se Toyota double cabine o ma o 5 ale ni ambulance 3 ka taga se minicar 2 o ma bolimafɛn min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wulu kɔni o ta o 2 bɛ a la ka taga se camion cru 2 o ma ale ni bolimafɛn bɛ yen nɔ ni a bɛ taji ta o 2 bɛ a la ka taga se bolimafɛn sen 2 56 fɛnɛ kɔni o ma ni fɛn ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni dira an ka finitigilakaw olu ma walasa u bɛ se ka u ka baaraw kɛ lafiya la.
Anga kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état-major général des armées ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ ko an ka kɛlɛkɛcɛw ka sanfɛ pankurun kɔni ye garan da karɔgɛlɛndinɛ tigilamaw ka kɛlɛkɛminɛnw na min kɔni n'u kun kelen don ka a dogo kungo kɔnɔna la n'o bɛ wele ko wagadu ale bɛ Ngor bɛ Segu o mara la a kɛra janvier kalo tile 8 san 2025 ala ni an ka fintigilakaw ka baara ɲɛdɔn fɛ u sera ka ni bolimafɛn ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ka olu tiɲɛ janvier kalo tile 8 san 2025 karɔgɛlɛndinɛ tigilamaw dɔw kɔni y'a laɲini ni ka bingani wale kɔni ta ka ɲɛsin Jangasagu ale ma. Jangasagu ale filɛ nin ye Kasungu ale bɛ Baɲangara o mara la. O kɔfɛ janvier kalo tile 11 san 2025 karɔgɛlɛndinɛ tigilama caman dɔw kɔni fɛnɛ kun bɛ yen nɔ ala ni an ka fintigilakaw ka larawulili ale senfɛ u sera ka o karɔgɛlɛndinɛ tigilama ninnu ka bolimafɛnw ka taga se u ka subahana mansiw ma ni ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ tiɲɛ o kɛra Denginbere ale bɛ Baɲangara mara o la an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état-major général ye ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi k'a sababuya kɛ karɔgɛlɛndinɛ tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ don u nɔfɛ ka dankari la. Kunu sɔgɔma ni o bɛna kari ma karɔgɛlɛndinɛ tigilama dɔw kɔni taara ka u ka su 23 ni ka o to u ka kɛlɛkɛ marifa 8 ka taga se 2 fɛnɛ ma taliki waliki 13 u taara ka nin bɛɛ lajɛlen to ka taga se chargeur 24 ma u kɔlen kɔ ka ɲini ka bingani wale kɔni ta ni ka ɲɛsin Dana Amasagu ma olu kɔni ma olu de sera ka nin banbagacɛwale tigilama ninnu bɔnɛ u ni na. Yana an ka taa kɔkan kibaru la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ an ka seko ni dɔnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen dusuma kasalen no k'a sababuya kɛ an ka dɔnkilidala ba dɔ bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Adama Namakɔrɔ Fɔnba Adama kɔni ka wele sera ale ma sibiri don janvier kalo tile 11 san 2025 a kɛra Joyila kɛnɛyaso ale kɔni na a ka janajaw bolodalen don ni ka bi tɛnɛ ma kɔnɔ janvier kalo tile 13 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati a bɛna kɛ Joyila sigida min na o de bɛ wele ko Nematula an bɛ dugawu kɛ ala ka baara dali nɔgɔya an ka banbagatɔw bɛɛ lajɛlen ka an yɛrɛ ɲa ni ka an ta donni ka o makɔnɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la yan'an ka kunnafoniya an ka o datugu n'an taara kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna la Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ maa caman kɔni sigilen bɛ ka ale ka kunnafoniyaw ni ka olu makɔnɔ n'o y'a sɔrɔ a bɛna i kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili nata o nɔfɛ juma tɛmɛnen ani a ka baaraɲɔgɔn kɔni ye kuma falen ni ka o kɛ sayɛlɛma ale hukumu o kɔnɔna la nin wagati in na a ɲininkaliw senfɛ sa a kɔni y'a jira k'a fɔ k'a m'a dɔn fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ a bɛna i kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili nata o nɔfɛ min bɛna kɛ octobre kalo tile 25 san 2025 nin wagati in na bɛɛ kɔni sigilen bɛ ka a ka jaabi kɔni ka o makɔnɔ. Wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ Cadikaw olu fɛ yen nɔ u ka wasaden kalafili jaabi kunfɔlɔw olu bɔra sibiri tɛmɛnen o la n'a kɛra janvier kalo tile 11 sufɛla kɔni na jaabi kunfɔlɔw y'a jira k'a fɔ ko 3 o 3 fila kɔni o bɛ mouvement patriotique du Sahel bolo ni o MPS ye nin mouvement in yɛrɛ kɔni ye ale bɛ fanga ka bolo kan a bɛ san 30 bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ni o ye Mahamata Idrissa Déby ye ale kɔni ka fanga kɔni ni ka o sɔrɔ wasabulon o kɔnɔna la o ye laɲiniba ye ka ɲɛsin a yɔrɔ ma. An bɛ taa Centrafrique jamana o kɔnɔna la a ministre dɔw bɛ yen nɔ olu kɔni kelen don ka u ka baara bɛɛ lajɛlen ni ka o bɛn ka ɲɛsin bɔlɔlɔsira ale koɲɛw ma u bɛ baara minnu yɛrɛ kɛ bɔlɔlɔsira kan u tɛ o kɛ u ka baara yɔrɔw yɛrɛ olu kɔnɔna la a jamana ɲɛmaa ni o ye Faustin Archange Touadéra ye ale kɔni ye a jira k'a fɔ ko nin ministre ninnu bɛ ka nin waleya min kɛ nin tɛ waleya cɛɲuman ye kunnafoniya kɔni ale kɛra janvier kalo tile 9 san 2025 Centrafrique président kɔni ale y'a jira k'a fɔ ko nin ye waleya min kɔni ale fɛla ko tɛ u k'a lajɛ u ka baaraw k'u ka cakɛyɔrɔw kɔnɔna la k'a sababuya kɛ bɔlɔlɔsira yɛrɛ fɛ u tɛ ka se ka baara ɲuman yɛrɛ kɛ u ka bureau kɔnɔnaw olu la kabini nin kunnafoniya in kɔni dira nka a kɔni ma cari fo sibiri janvier kalo tile 11 tɛmɛnen ni o ye kunda sini ye a yirala k'a fɔ u ka fanga sinamatɔnw fɛ k'ali ni nin kɛra kɔni nin ko in kɔni ma kɛ olu fɛla ko ye. Mali kunnafoni jabarani najɛbaw nin kunnafoni damadɔ tun b'an bolo bi tɛnɛndon in na nin k'a da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan aw kana ɲinɛ k'a fɔ ko sini kɔni ye chômé payé an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o ye journée de la souveraineté ala ka sini yir'an na k'an fara sini yebaw kan aw k'an bɛn.